Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبدي تبشر في الله جبا ميعفو كولي ما دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناك كيشا ناك بركة الله كوجيدي كوشايا نينا وكلينغلنا بلا جلنكا أموال الدنيا كافو بشوينا فيفري كالوت لموغا أنيناني سامبا فلا أنيتان كونونتو ambe bangoni jagna bugula mali fabala kasabuke alakira demso sayida fatima az-zahra alaka bangini ni obibe jumada sani no lasir labain ale tlemugan shuye ambe o nyina mayali hukmu konnana nyina samba flani tan konontola oni amoke ani fatima zahra modinke ni oye sayyid muhammad al madani haidara ni Sharif Osman Madani Haidara aleka chakorobado aka somayelama olufla bena nyogoma hukmu konnana wajulu kene bilebele sigira bangoni jagna bugu balonchi kene baka anflani o kene de kono baraw damina ni Ustaz Alpha Diallo alekali kanaba jama bismillah wajulu kala kun folo o kera Abdurrahman Traoré aleka walandat me feminka oye Fatima Zahra kanyina maya chugoyay fokana se ankara mogo makabo kay El Haj Bunanyak aleka walanat me feminka oye ba Madani Haidara ay nyina maya ke chugomi ajena dengo chugomi kadi Allah subhanahu wa ta'ala ma femunum boray kala selula ange jako baraw sheria nyofe wassalatu wassalamu ala rasulillah وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلام وتعني نيجا على فك أبو شيطان تورما. سيني غفني علي. نعم. على ميامبو يعني شوي ناسيكي ني كنا بارك ماينغا. كنا مي نامسكا أنجي داكا. نعم. كافرانغا جين دونمونكا. kayina ala fe angani kene ya ka deme bulu ala ko bama anka amin amin ka kishin ne ma chama nyine ala fe ko ke kata dawe na so here maka no Muhammad ibn Abdullah ana so dungewu allahu akbar ana ka sahaba numo ani mawo ma tugura la fo ga se la hara joduma allahu akbar ka deli ala fe ala ka nafani kirana soma horomai amin amin ka foli lase naba bema yo foli mne mogo bora yoro ka se kenen ga ya amba nyina ala fe ala ka ke arjine sarai anu be amin amin annana herela tugumi ala man segina herela ti ala mo kera amin amin na kuye ala ya fama deli miye ala ko ka anye amin amin ka foli lase kata alimul allamama الشمس الهدى السيد شريف عثمان مداني حيدرا الله أكبر أما لمنغا كوننجيا كنكا كدلي على فشيبه على بلو كنيا به على بلو على كودي أناما آمين آمين يا ربي على كنا وسا آمين على كنا كشي آمين مغو يني كرام وكاي نيني هيري على كا هيري كانوا بي آمين آمين mogo ya nyini ni toro ya naka dimba ya naka jamae mogo nyini ni toro ya ala ko shugula na yera ku amin amin ala o kaka ala ya bunya koso amin anga jamana ala ka kishi amin amin anga jamana ala ka tanga amin ambe hero here nyini ni jamana nya ala ko nogo ya nyi amin amin ala kirana soro makoso amin salli ala rasulillah salim jalo o kofe komi ankara mo no e salu sugubay namu abura ka nyefo ambe kene minga shuina femba flade nyogon soro shuina sigatala nga ala yo ke fusamandiya kadi awnima te no e anfa
Muhammadul Madani nu bɛɛ b'a dɔn ba Madani na ale ka fatuli sanyɛlɛma wajuli ka fara a mɔmuso fana ta kan o ka anniversaire n'o ye Fatumatu Zahara alayha salam o ka bangeni o kumana Ala ye an bonya ni fɛnba fila ye ni Alakira n'a somɔgɔw ye olu de ye Safinatu Naja ye n'an y'olu sɔrɔ ka ban o kumana aliɲɔgɔnɔdon garantira Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye o la jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Afiriki jamanaw na ani farajɛla yɛrɛ la bɛɛ nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na ni suba in ɲɛnamaya an fɛ o ka kɛ dalu y'u bolo Mali dugu caman fana bi yan n'an ko an m'an da don a kelen kelen na fɔ tɛ a ban o kumana an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye nin kɛnɛ ninnu nafa ye mun ye fɛn min bɛna fɔ kɛnɛ kan an ka se k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye o y'a nafa belebele ye Ala k'an bɛɛ segin hɛrɛ la ko ka segin kɛ hɛrɛ ni lafiya kɔnɔ haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah al-qadim al-awwal allazi la yatakhawwal. القائل في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم أصلي وأسلم على جد الشرفاء سيدنا وحبيبنا وطب قلوبنا ودوائها محمد بن عبد الله وعلى آل بيته طيبين الأبرار والصحابة الكرام وسلم تسليما كثيرا أستهل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا أما بعد أيها الحفل الكرام معشر الحضور أسلم عليكم بتحية الإسلام قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنوك بركة ألم يالتك أنا فرانيونكا كسيني كيرن نورباينكا kene mi ye kene barkale kene min b'a la ni yɛrɛ y'a kɔnɔ i hakili ti foyi ye fo n'a kɛra Alahu Taala ye a n'a ka kira ka d'a kan wale minnu walima kɛnɛ fasunya minnu bɛ adamaden hakili jigi Ala ka diinɛ la nin y'o la belebele dɔ ye o de la Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye a ka kitabu sanima in kɔnɔna na ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الله سبحانه وتعالى aka diinɛ bɛ lakodɔnni fɛn minnu ye n'o ye diinɛ taamasiyɛnma fɛnw ye ko ni maa minnu jantora olu la k'olu kɛ kobaw ye ka hakili to o la k'o yɛrɛ de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye o la an b'a ye k'a fɔ ni fɛn bɛ yen ko b'an hakili jigi Alahu Taala ka diinɛ la k'an hakili jigi kira belebele in na nin y'o la belebele dɔ ye ni o ye kira a denmuso sanima Fatima Zahra al-Batul ale ka bangeli o nisɔndiya kɛnɛ o la an bɛ Ala fo ka Ala barikada kuma min ni Ala sɔnna k'a latigɛ an k'an yɛrɛ ye o kɛnɛ in kɔnɔ ka tila k'a deli Ala fɛ kisi ni hinɛ a ko jidi sherifu ma kɛ sanima in kan n'o ye Muhammad ibn Abdullah a n'a so dunke sanumaw a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲina Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔnna sanimaw n'o ye alu beyitu ye ni Ala y'olu kɛ nɔrɔ ye k'u kɛ fitinɛ yelen ye k'u bila adamadenya kɔnɔ
n'o ye sharifu ye namu sharifu cɛ kelen mana ye yɔrɔ yɔrɔ walima muso kelen mana ye yɔrɔ yɔrɔ namu a dɔn ko ye nɔrɔ de ye o jamakulu cɛ la tiɲɛ o tuma na an b'a deli Ala fɛ Ala ka nɛɛma ji di kira bɔnnaw kan amin amin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala ye an ni min tile bɛn ɲɔgɔn ma n'o ye Asayid Sharif Osman Madan Haidara namu Ala ye sharifkɛ min lami namu ni dɔnni lakika ye tiɲɛ ka tila k'a ka dɔnni masiri ni fɛnba fila ye wala o ye jumɛn ye al-hikma wa sabr Allahu akbar kodɔn namu ani sabali Allahu akbar siga t'o la maa dɔ bɛ yen dɔnni b'a la sabali t'a la ayi o b'a da dɔ yɛrɛ bɛ yen dɔnni bɛ a la nka a ti ko dɔn Allahu akbar nka Ala ye nin fila fara ɲɔgɔn kan namu ka sharifkɛ n'o y'an ka seyidu ye al-qaid ar-ruhi Asayid Sharif Osman Madan Haidara namu an b'a deli Ala fɛ Ala k'an ɲɛmɛ a la amin amin Ala y'a sɔn fɛn min na n'o ye hikima ye Ala yɛrɛ ye hikima mankutu kosɛbɛ tiɲɛ a ko wa man utiya al-hikma faqad utiya khayran kathira Allahu akbar ko ni Ala ye maa min sɔn kodɔn na ka fara dɔnni kan a ko a m'i tɔ to hɛrɛ la bilen kɔrɔ e ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ siga t'o la a filanan o ye sabali ye tiɲɛ a ko inna Allaha ma'a sabirin ni Ala ye maa min kɛ sabalibaga ye namu a dɔw ko Ala faralen bɛ ka waati bɛɛ sanga bɛɛ Allahu akbar siga t'a la o la ni sharifkɛ n'a sen donna fɛn o fɛn na i bɛ Ala ye o la sabu ani Ala bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ siga an t'a b'a la fɔ ka Haidara Ala k'an ɲɛmɛ a la amin a ka denbaya ya Rabbi Ala k'an ɲɛmɛ u la amin olu ye jigiya ye bi silamɛya in ye olu kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ye silamɛya in ye bi an b'a deli Ala fɛ Ala k'an ɲɛmɛ u la amin ya Rabbi sini kɛnɛ Ala k'o di an n'u ma amin sɔli ala rasul salim tarawele o la an bɛ nabaga bɛɛ fo an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka hakɛto ɲini u fɛ tiɲɛ an ye denmisɛnnin fitininw ye tiɲɛ nka ni karamɔgɔ y'i bila ci la karamɔgɔ labato o fɛnɛ ye dɔnni ladamu dɔ ye Allahu akbar ko u ka sira di an ma u ye fitinin minnu don an da an b'a fɛ k'o lase alisilamɛ jama ma inshallah k'an jigi sɛmɛ Ala la o la alisilamɛw kibaru fɔra aw ye sisan fɛnba fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ siga t'a la n'o ye Sayyidatu Nisa'il Alamin diɲɛ musow bɛɛ la ɲɔn tɛ o bangeli kɛnɛ ni an y'o kan Allahu akbar o fɛnɛ nana bɛn waati dɔ ma n'o ye an ka qaidu ruhi Asayid Sharif Osman Madan Haidara ale wolofa n'o ye ba Madan Haidara o fɛnɛ ka soma yɛlɛma san yɛlɛma o fɛnɛ nana bɛn ni waati in ma Allahu akbar o ye ne miiri jigi fɛn dɔ la wallahi tuma min Allahu Ta'ala ko huwa allazi adhaka wa abqa Allahu akbar diɲɛ donw ye fila de ye Ala a b'i lanisɔndiya don dɔ la don dɔ la a bɛ ji b'i ɲɛ la Allahu akbar diɲɛ bi ten de o la Imam Ali karramallahu wajha ale ko ten ad-dunya tadurru wa taburru wa tamurru Allahu akbar ale ni mankutu saba fɔ diɲɛ ma a ko diɲɛ don dɔ la diɲɛ don bi kunnaya i bolo a bɛ kɔrɔ i ma a bɛ degun si i ma fo diɲɛlatigɛ bɛ nege bɔ e yɛrɛ la f'i b'a nata hali ne ka sa i bi saya nata ɲɛnɛmaya kan o don bi na o don kelen in fɛnɛ falen falen na don dɔ bɛ na i ma i bɛna nisɔndiya ni sago sɔrɔli ye ni farifɔniw ye ni laɲiniw sɔrɔli ye fo a bɛ kɛ e kɔnɔ ko degun ni gɛlɛya yɛrɛ tɛ ɲɛnɛmaya la kɔnɔ n'i bolo don min na o bi ɲa o ye diɲɛ don dɔw ye fɛnɛ bɛɛ bɛ taa kun cɛ jumɛn na ko nin bɛɛ bi tɛmɛ bi t'i da kaburu kɔnɔ k'i sen bɔ a la k'i da bɔ a la san'an ta don cɛ Ala k'an ci ɲuman na o la alisilamɛw ne ka kuma bɛna boli Sayyida Nisa'il Alamin an bɛna dakuruɲɛ damadɔ fɔ ale kan
نوي الزهراوي البطول الطاهرة النقية التقية نيكو فاطمة الزهراء ibi fɛn fɔlɔ min ye ko ala ye sherifu bɔ musoba min na o y'ale ibi fɛn filanan jumɛn ko kira denmuso o la mandi o don sabu ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnɛmaya la Allah subhanahu wa ta'ala a y'a a garisigɛ den 7 musoman ye 4 cɛman 7 o musoman 4 o dɔ ye Umu Kulsum o dɔ ye Ruqayyat o dɔ ye Zainab o dɔ ye Fatimata Zahra al-Batul radiyallahu anhunna ajma'in ala ka diɲɛ ka b'u bɛɛ lajɛlen ma amin o Zahraw an b'ale ka bangeli nisɔndiya kɛnɛ kan Zahraw min bɛ ala ni alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a mankutu ka fɛn fɔ a la min e b'a faamu ko ja Fatumata tiɲɛ yɛrɛ la alakira dusukuna feere kun don n ye den minnu jate i ye o ye musoman 4 cɛman 7 Abdullah Qasim Ibrahim mais ala sɔnna ni den 7 in ni bɛɛ fatura kira yɛrɛ balolen ɲɛna fo n'a kɛra Zahraw kelen ye 6 in bɛɛ fatura kɔrɔ musoman 7 in ani cɛman 7 in o bɛɛ fatura kira yɛrɛ balolen ɲɛna sallallahu alaihi wasallam min tora kɔ o kɛra Zahraw ye an filɛ de ka bangeli nisɔndiya kɛnɛ kan Zahraw min bɛ ala ni alakira y'i kanto a ka kumakan sanimaw la sallallahu alaihi wasallam kumakan min n'a bɛ ka kangari da a balimakɛ ka sarangali kɛ n'a a ye nin den ka ko la a ko cogo di a ko ya Ali inna Fatimata bid'atun minni wa qurrata aynayya wa thamaratu fuadi yasu'uni ما ساءها ويسرني ما سرها وهي أول من يلحقني من أهل بيتي فأحسن إليها من بعضي والحسن والحسين ابنايا سيدا شباب أهل الجنة فليكونا عليك كسمعك وبصرك على كرة صلى الله عليه وسلم أقول Aliyu ma n'o y'a balimakɛ a ko ya Ali n b'i ma n bɛna kuma dɔ f'i hakili to a la o ye jumɛn a dɔn Fatumata n denmuso don ala ye de garisigɛ k'a kɛ furumuso ye o kumana a dɔn Fatumata ye ne kira sogo dɔ Fatumata ne kira ɲɛ jɔyɔrɔ don ɲɛ lajɛlan don n dusukun feere don Fatumata fɛn o fɛn b'ale dusu kasi o bɛ ne kira yɛrɛ dusu kasi fɛn fɛn b'a tɔɔrɔ fɛn fɛn b'a degun o bɛ ne kira tɔɔrɔ o bɛ ne degun wa fɛn o fɛn ko de bɛ nin den nisɔndiya o ye ne yɛrɛ kira nisɔndiya ko ye o kumana Ali n b'a gɛlɛya i ma i janto den na a ka ko ka gɛlɛn ma a ka ko ka bon n bolo tiɲɛ don i furumuso don nka ne den don a ka ko ka bon n bolo i hakili to a la a den fɛgɛ 2 in n'o ye Hasan ni Husaini ye olu minnu ye alijanna funangɛniw ka ɲɛmaw ye n b'a ɲini i fɛ nin den 2 in i ka i hakili to olu la olu ka kɛ e ka kulomɛni u ka k'i ka ɲɛna yeli o la an bɛ min faamu nin kɔnɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam Fatumata ka ko kun ka bɔ a bolo a den bɛɛ ka ko kun ka bɔ a bolo nka Fatumata o kun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye
ola o Fatima afari kira Mustafa atoka afari kira Mustafa sallallahu alaihi wasallam سلم aba o Sayyida Khadija bint Khuwailid ne amba Khadija tay الله أكبر ala ye agarske furuche minna o de kɛra Imam Ali karramallahu wajha الله أكبر ala kira aya den ta ka di Aliyu ma الله أكبر Aliyu kɛra furuche جه Fatima ta a toka furu ɲɔgɔn kɛra Aliyu de جه ani Aliyu tora ɲɔgɔn ka furu la fo ka taa se a soba yɛlɛmali ma Aliyu ma muso wɛrɛ ta ka fara kan أي مكة u ka furu ɲɔgɔnya la ala y'u garisɛgɛ denw na den damadɔ o den dɔ ye Al-Hasan جه dɔ ye Al-Husaini ye dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Muhsin nka ale fatura denmisɛnniya kɔnɔ الله أكبر riwaya wɛrɛ la نعم dɔw bɛ den wɛrɛw fara a kan n'o ye a den musomanw ye i n'a fɔ Umu Kulsum ani Zainab الله أكبر ala ye den minnu garisɛgɛ a la جه o ye ninnu ye الله أكبر o Fatima نعم ne t'a fɔ n bɛ kuma a kan e ye ko kira den don o أي ye valeur min ye ala y'o kɛ khususiya ye ale ye جه e tɛ n'o sɔrɔ ne tɛ n'o sɔrɔ أي ويوندا Fatima نعم ne tɛna kuma a kan ko Aliyu furumuso don جه sabu o ye khususiya ye e tɛ n'o sɔrɔ bilen ne yɛrɛ tɛ n'o sɔrɔ bilen ala y'ale kɛrɛnkɛrɛnya ni Aliyu furuɲɔgɔnya ye الله أكبر كرا Fatima نعم ne tɛna ɲɛfɔ e ye ko Al-Hasan wal-Husain نعم k'olu boloba don o y'a ka khususiya ye جه nga jogo dɔw bɛ Fatima la mankutu dɔw bɛ a la نعم e ni ne n'an y'o lamɛn an bɛ se k'o faamu k'o waleya tari an na kɛ Fatima ta ɲɔnna ye mɔgɔya ɲuman sira fɛ سجا الله أكبر ولا ولا sabu ni musoba in n'i y'a jogo lajɛ khususiyaw b'a la shumuliyaw b'a la الله أكبر fɛn dɔw b'a la نعم e tɛ se k'o sɔrɔ أي nka n'i y'o lamɛn o bɛ se ka kanu don e la جه o dɔ ye k'a fa ye kira ye الله kira أكبر ka fisa ni ala ka danfɛn bɛɛ ye جه o la fɛn min n'a fɔra k'o bɔra kira la a bɛ wajibi i b'o kanu ni kira ka di ye kira kosɔn سجا الله تراوري ɔ kira bɔnnaya نعم ala y'o kɛrɛnkɛrɛnya n'a ye e ni ne an tɛ n'o sɔrɔ bilen أي الله أكبر ɔ Fatima radiyallahu anha الله أكبر an bɛ se ka mun fɛn fɔlɔ jumɛn de sɔrɔ Fatima jogobaw la ولا ولا k'anw bɛ se k'o ladege an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ نعم k'o bɛ se ka anw nafa an ka diinɛ la k'o bɛ se ka anw nafa mɔgɔya kɔnɔ جه الله أكبر ولا ولا o la n b'a f'i ye نعم ko Fatima kɛnati baratan liwalidayha الله أكبر سجا الله a kun kɛra duka den ye جه duwawu den kun don a jantora a ba la a jantora a fa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la الله أكبر o de la a ka mankutu dɔ ye ko ummu abiha ko a fa ba جه سجا الله a fa ba munna sabu ba in fatulen n'o ye Khadijata ye نعم kira furumuso den in ne jɔra kira jigiya kɔrɔ ka kɛ ba ye ka kira ladon a seko la ka kira ɲɛji cɛ ka kira dusu suma ka kira lawasa denni masaya kɔnɔ ka kira hinɛ minɛ komi woloba ɲuman b'a den ladon cogo min o tuma na mankutu dɔ ye ko a fa ba الله أكبر سجا الله تراوري o la o bɛ mun yira e ni ne la ko Fatima mankutu fɔlɔ min y'a la ko barika den don duwawu den don الله أكبر ɔ muso min ni a sera k'a janto a masaw la k'a faw ladon k'a baw ladon ni ala y'a latigɛ k'o donna furu la o tɛna dɛsɛ k'a cɛ fa ladon o tɛna dɛsɛ k'a cɛ baw ladon أي sabu ale na o kalan bɔra a ka so سجا الله تراوري o kuma na نعم e ni ne k'an hakili to o la Wala. ko n'an bɛ Fatimata latigɛ ko n'an sigira nin kɛnɛ ninnu nga an k'an hakili to a jogoba ninnu na tari n'an seginna an ka t'o latigɛ سجا الله
Fatima ye duga den. Allahu Akbar. Ni tɔɔrɔ kun ye kira sɔrɔ nin n'a ka denya a kun bɛ jɔ kira jigi kɔrɔ. Kira Mustafa sallallahu alaihi wasallam n'a kun taara alikaba la a b'a ka bateau na kafiru kun bɛna na ɲɔgɔnsaw ta nɔgɔw n'a y'i ten da sujudu la u bɛna ka n'o k'a ka ɲaamɛ jiginnen o nɔgɔ yɔrɔ u bɛn'o ta k'o bɔ a kunkolo kan. Den ne kun bɛ wɔ ka na ɲagasa ninnu ta ka bɔ kira kan sallallahu alaihi wasallam ka tila k'a ka fini kɛ k'a fa kan n'a kunkolo jɔsi ka nɔgɔ bɔ a la. Allahu Akbar. Ka fa barika ɲini ka duwawu ɲini k'i yɛrɛ majigin a ye. Allahu Akbar. O ye jogo fɔlɔ ye an bɛ min ta Fatumata kɛwalew la. Wala. Allahu Akbar. Ne balimamuso e min tulo bɛ ne la an bɛ ka musoba min di i ma ninnu ka fatuli waatiw san yirikaw de don nka halisa u nɔw bɛ dugukolo kan. Allahu Akbar. Baka. O ye ko e min bɛ balo la e ka ninnu ka nɔ ninnu lajɛ k'a lamɛn ka k'a ladegebaga ye tari i yɛrɛ na kɛ adamaden ɲuman ye ka nafa sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya la. Siga t'a la. Allahu Akbar. Fatima a jogoba filanan dɔ kun ye jumɛn ye? Wala. Furulabatɔmuso kun don. Allahu Akbar. Muso min y'a yɛrɛ dɔn k'a danbe dɔn ka furu dɔn ka furu kɔrɔ dɔn k'a cɛ sago kɛ ka cɛ ladon k'i majigin cɛ ye Ala fana ye barikaw bɔ a la. Allahu Akbar. Tarawele. Kɛra ten koyi. Al-mar'atu saliha muso ɲuman. Allahu Akbar. A y'a cɛ ladon ka ko to a cɛ ta la a sabalila furu kɔnɔ. Fatima ni jɛngɛko kun y'a sɔrɔ furu kɔnɔ a kun b'a dilan n'a ka fɛɛrɛw ye k'a sɔrɔ ko in ma ta ka taa fan wɛrɛ fɛ. O misali dɔ ye jumɛn? Tuma min don dɔ la ni ani furucɛ in tora masala ɲɔgɔnya la baro la o kuma u ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni faamu bolo ma nka a ma dabɔ dɔgɔyama kama nka kuma kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ ale ye kuma min fɔ o ma bɛn a furucɛ ma n'o ye Aliyu ye ale y'i ɲɛ kumuna a ɲɛ sisira a kɔrɔ. Fatumata ye sɔmi sɔrɔ ko ɲankuma ni kuma in ma diya ne furucɛ. Riwaya b'a f'i ye a wulila de ka yafa ɲini cɛ in fɛ a b'i munumunu k'i ɲɔngiri a kɔrɔ ne ka diɲɛ ni ka lahara yafa ma n'a y'a sɔrɔ n ye min fɔ a ma bɛn n mako to n bolo bɛ n kɔ i ye. A munumunu n'a cɛ da fɛ k'i ɲɔngiri a kɔrɔ ka munumunu a da fɛ k'i majigin a ye riwaya b'a fɔ a ye turu siɲɛ 70 le k'a bɛ ka yafa ɲini a furucɛ fɛ. Mun kama a ma nɛni a ma dɔgɔya fo dɔrɔn kuma dɔ fɔtɔ a fɛ o ni cɛ ta in fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni. Alisilamɛw muso ɲuman de bɛ taa k'i ka furu dilan k'i to a kɔnɔ. A misali bɛ i n'a fɔ an ka diinɛ yɛrɛ faamu na ni maa min bɛ ka Ala bato n'o ye sali ye ni fili y'i sɔrɔ ni b'i ka seli ɲɛdɔn i bɛ se k'a dilan ka sɔrɔ e ma bɔ seli in na masalan e ɲinɛna ka dɔ fara seli kan walima i ye dɔ bɔ a la ni hakili y'o ye i b'o dilan seli yɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma seli tigɛ k'i bɛ taa maa wɛrɛ ɲininka walima k'i bɛ bɔ seli kɔnɔ ka cogoya wɛrɛ kɛ. O tuma na Fatimata ni a fili y'a sɔrɔ furu kɔnɔ k'a ye wale dɔ kɛ o man ɲa k'a fɔ n ka minɛnw cɛ ka taa so walima ka taa maa wɛrɛ wele o kana kuma la ale yɛrɛ ka musoya fɛɛrɛ a b'a ka ko dilan n'a cɛ bɛ bɛn furu bi diya. Furumuso ɲuman de bɛ ten. Muso min ye furu dɔn ka furu kɔrɔ dɔn k'a yɛrɛ dɔn. O de la Bukhari b'a lakale ani Muslimu a ko innahu kamula min ar-rijal kathir wa lam yakmul min an-nisa. A ko cɛbaw caman sɔrɔla minnu kɛra cɛ dafalenw ye. A ko nka ko musobaw bɛ yen nka ko dafalenw man ca. Nka musobaw bɛ yen muso dafalenw bɛ yen. A bɛ na dɔw misali di i ma o musoba dafalen dɔw
k'olu misali f'i ye n'a fɔra karisa ye muso dafalen muso selen don cɛɲa tɛ farikolo bonya tɛ dawula tɛ kɛwale muso min jantora a yɛrɛkun n'a danbe n'a jogo la ka furu dɔn ka furu kɔrɔ dɔn o de ye muso dafalen o de ye muso selen o musoba dɔ ye jumɛn ye a ye musoba 4 ta a ko Maryam ibnatu Imran n'o ye Nabila Isa bamuso ye a ko ye muso dafalen o ye muso selen a ye jumɛn tugu o la a ko Asiya bintu Mazah imratu Firawuna muso Asiya ko nin fɛnɛ kɛra muso dafalen nin kɛra muso selen a sabanan Sayida Khadijatul Kubra zawju Rasul sallallahu alaihi wasallam ala kira furumuso sanima ye ni an ba Khadijata ye a ye jumɛn kɛ k'a kuncɛ o de ye Sayida Nisa'il Alamin al-Batul at-Taqiyya an-Naqiyya Fatimatu Zahra a ko ninnu ye musobaw ye minnu ye muso selenw ye minnu ye muso dafalenw ye u jogo la u danbe la u kɛwale la furu dɔn ni furu barika ɲini na n balimamuso e min kulo bɛ ne na siɲɛ joli e y'i ka danbe buruja vaccine tafe 3 nɔfɛ siɲɛ joli bazin riche nɔfɛ e y'i ka hɔrɔnya feere ni yɛrɛ labila ye ni kun miirila ko fini in don ne i la n'i y'a dɔn ka sɔrɔ i m'a don danbe ni jogo kan hali ni fini b'i la i lebulen don o la kuma donso b'o fɔ a ko fa izal mar'u lam yalbas libasa tuqa in qalaba uryanan wa in kana kasiya a ko adamaden i kɛra cɛ i kɛra muso ye ko ni mi janto i ka ala ɲɛ siranya la k'i janto i ka danbe la k'i janto i jogo la ani kɛwale la ne y'i yɛrɛ labila min ka di ye n b'a kɛ n bɛ nin kɛ n mago t'a la a kuma ko hali ni ye diɲɛ masiri bɛɛ ta ka don i la k'i lebulen don n'i y'i pari i ka bazin riche la i y'i pari i ka wax hollandais la o min n'i y'a sɔrɔ kulonkɛ sira fɛ maa minnu t'i dɔn olu bɛ se ka ɲaga i la karisa a ka fini in ka ɲi karisa parilen don tiɲɛ na a dafara nka min b'i dɔn ni manamana ko ye n'o y'a yira o bɛ san pɔrɔn ci ale tɛ fini in ye jogo jugu min b'i la ale b'o ye o kumana i lebulen don ka sɔrɔ fini b'i la o kumana muso ka hɔrɔnya muso ka danbetigiya de k'i yɛrɛ dɔn k'i janto i danbe la i bɛ furu min na ka furu dɔn ka furu kɔrɔ o kumana Fatimata Zahra a kɛra furumuso ɲuman ye o kumana a bɛ ɲini an balakaw fɛ an k'an janto o la an ka furu kɔnɔ an k'an cɛw dusu suma an ka ko to an cɛ taw la n'o kɛra an bɛ wasa sɔrɔ fɛn wasalenw bɛ bɔ an na o kɔfɛ ni musoba in an bɛ jogoba jumɛn sɔrɔ a la tugun k'anw bɛ se k'o ta misaliya la k'o latigɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ o dɔ de ye ko muso in ba in kun ŋaniya ka ɲi ka ɲɛsin walitaw ma a ye hɛrɛ kanu ni silamɛw ye sigiɲɔgɔnw ye ni balimaw ye ni walidenw ye o de la Al-Hussein alayhi salam ale b'a lakale a ko a bamuso in n'o ye Fatimata Zahra ye n'a kun wulila a ka ala bato na a ka ala welew la dugu tilamaw fɛ n'a ye duwawu daminɛ ala wele daminɛ ale bɛ to k'i kulomada k'a ka duwawu kɛ kanw mɛn ale b'a ye a ka duwawu fanba a b'o bɛɛ ɲɛsin sigiɲɔgɔnw ni walimɔgɔw de ma a bɛ n'a duwawu kɛ a yɛrɛ ye kuma min a n'a denw ye fo ni a sera a kuncɛli la tuma min a ka ala wele o ala wele a bɛ sigiɲɔgɔnw de jira ala la a ka ala wele o ala wele a bɛ walidenw de jira ala la ka sɔrɔ k'a laban ni a yɛrɛ ye a n'a yɛrɛ denw ye
o de la a denkɛ y'i gɛrɛ a la k'a ɲininka wala a ko ma ne y'a la kɔlɔsi ka ala wele bɛɛ la e bɛ dugawu i fanba ɲɛsin maa wɛrɛ de ma i bɛ hɛrɛ de ɲini ni maa wɛrɛw ye o kumana anw ta bɛ cogo di a ye den jaabi radiyallahu anha ni jaabi ye jaabi min ye maaba jaabi ye jaabi min ye dusukuɲuman jaabi ye jaabi min ye ŋaniyaɲumanya jaabili ye a ko cogo di الجار قبل الدار الجار قبل الدار ako mɛ ka an bɛ hɛrɛ min nɔfɛ a ka di ye hɛrɛ min an k'o sɔrɔ an k'o nata k'o ŋaniya ni walitaw ye n'o kɛra ala b'a di anw yɛrɛ ma n'i b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ min ka di ye e k'o ŋaniya ni walitaw ye e ka ŋaniya ɲumanya in kama ala b'a di e ma a ko ale ta kun filɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ i m'a ye an balaka dɔ tun bɛ yen don dɔ la a bɔra k'a bɛ taa a den b'a a nɔfɛ a den fitinin don k'a bɛ taa ci dɔ la a ye sira minɛ alisilamɛw a sinamuso denmusonin de y'a tatɔ ye o bolila a nɔfɛ k'a bɛ taa nka ale m'o ye o kɔni tugur'u nɔfɛ f'u sera danganda la tuma min a bɛna don kulun kɔnɔ ka ji tigɛ ka taa ka haju la a y'a ye den fitinin b'a nɔfɛ ale yɛrɛ den minɛlen b'a bolo a ko karisa e bɔra kuma jumɛn o dun y'a sɔrɔ furancɛ ka jan nin kelen tɛ se ka segin ka taa so bilen o la obligera ka sinamuso in den k'o fara a yɛrɛ den kan u bɛɛ donna kulun kɔnɔ u bɛ ka taa tuma min n'u sera ji camancɛ la fiɲɛ nana wuli ka kulun talon a y'a ye sisan an bɛ yɔrɔ min na togoya foyi tɛ yen kurun min na firi n'u ye n b'a kɛ cogo di n yɛrɛ woloden bɛ yen n sinamuso den fana b'a nɔfɛ ni n ko n bɛ n den in minɛ k'o lakanda ni sinamuso den tora a la a n'a fɔ ko n ye baden a tɔgɔ di ŋaniya juguya kɛ waliden na o kumana a dusukun nana mun di ne den ka taa jiwoyo fɛ o de ka fisa n sinamuso waliden in ka taa jiwoyo fɛ a ye ala minɛ ka waliden in ta k'o da kɔ la k'o minɛ k'a ja den in kɔ k'i fili ji la n'o ye k'i nɔnse ka taa i débrouiller a bɛ taa se ba kanku ka ji bɔyɔrɔ la ala ye yamaru di Jabarayila ma a ko den hali ji kana tɔni muso in den kan taa den in sigi a ɲɛ ba kanku kan muso in ŋaniya kama a sera a sɛgɛnnen a ninakili durulen nka waliden min b'a bolo de hami b'a la a bɔra n'o ye sa k'a bɛ to o sigi ji dawolo la lahala k'i débrouiller n'a sera ka fɛɛrɛ kɛ a ta in na ale bɛ bɔ ji la a ɲɛ bɛ nin sigilen na yɛlɛ ni kulonkɛ la u ɲɛ a kɔnɔ gana ala ko nin ye diɲɛ sara fitinin ye ka bili i ŋaniya kama min bɛ lahara o de ka bon ka tɛmɛ nin kan o la alisilamɛw an k'an janto an ŋaniya la an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara a b'o de fɔ maa o maa n'i b'a fɛ ala ka hɛrɛ di i ma ala ka hɛrɛ di i denw ma i jija walidenw ka n'u juguya kana ŋaniya juguya ta n'u ye a nata ala ka walitaw kɛ fɛn ye mɛ ne ka miiri ye ne taw de ka ɲa tɔw ta ka tiɲɛ ala bɛ tɔw ta ɲa k'e ta tiɲɛ o la ne baw ne lamɛnbagaw a y'aw hakili to ŋaniyaw la Fatumata jogoba dɔ ye a ka ŋaniya kun ka ɲi ka ɲɛsin walidenw ma o la halisa Fatima Zahra Albatol an bɛ mun sɔrɔ a jogobaw la k'an bɛ se k'o kɛ ladigili fɛn ye Fatima jogoba dɔ kun ye Fatima kun bɛ hinɛ fɔnisere don n'a ye fɛn sɔrɔ wallahi a kun b'a di fantan dɛsɛbaatɔw ma hali n'a n'a denw bɛ si kɔngɔ la a y'a denw lamɔ n'o fɔnisereya de k'a denw lamɔ ni jogoɲumanya de o de la Fatumata bɔnnaw n'i y'u ka tarikuw kala i bɛ mankutu bɛɛ mɛn u la fo jogo juguya
walima danbe tiɲɛ walima hɔrɔnya tiɲɛli baara i t'o y'u ka tariku la ayi o tala Kulibali Allahu Akbar o tala Alhasan wal Hussein k'a daminɛ u ka ɲɛnamaya daminɛ fo ka taa se a laban na i bɛ fɛn o fɛn ye maaba jogo kɛwale ɲumanw i tɛ fɛn y'u kɛwale la ko nin ye danbe tiɲɛ ko ye ayi o tala i tɛ fɛn y'u kɛwale la ko nin bɛ hɔrɔn kuma su sabu u bɔra muso min na muso in y'u ladamu ni maabaya jogow de ye ni fɔnisereya ye ni hinɛw ye ni maabonya ye ni yɛrɛ majigi ye o la ne baw a y'aw hakili to nin na dɛ sabu anw ka juguyaw bonyana ni ɲɔgɔn cɛ hali ni nin den porokotɔla k'a bɛ taa don sinamuso ka so a bɛ den minɛ k'a bugɔ ne ma f'i kana don yan fɛ ne ma f'i kana se karisa yɔrɔ depuis den fitinin ale yɛrɛ bɛ ka juguya ni kana gɛlɛya n tɛ karisa fɛ den bɛ ka lamɔ ni o ye mais o bɛ kɔrɔbaya cogo di k'o bɛ se ka kɛ hinɛbanci o bɛ kɔrɔbaya cogo di k'o bɛ fɛn sɔrɔ ka hinɛ maa wɛrɛ la sabu e de ye juguya kalan la k'a lamɔ ni juguya ye o de la an ka usasi dɔ k'an to madarasa la a ye muso dɔ ka lakale fɔ an ye muso in a kɛra sababu ye ni biki k'a den kɛ fɔnisere ni biki ye sɛbɛnni bɛ kɛ ni biki min a sɔrɔla mun fɛ a den n'a taara kilasi kɔnɔ n'u ye sɛbɛnni daminɛ biki kelen de bɛ ale bolo tɔɲɔgɔninw bɛ a singa fɛ donc kalan min jigin den bɛ ɲina ka na so a k'i biki tina ba b'a ɲininka k'a kɛra cogo di a b'a fɔ ko karisa ye ne ka biki singa de k'ale nana k'a turu alisilamɛw siɲɛ damadɔ kɛra ba nana mun hakili sɔrɔ ba min ye kodɔnba ye ba min ye maa ŋaniya ɲuman ye a bɛ biki fila de di den in ma ka taa n'a ye ko i bɛ sɛbɛnni kɛ nin na ni maa min y'i deli biki la i bɛ dɔ in di o ma i ye muso ɲuman ka baara ye ale bɛ den de lamɔ ni ŋaniya ɲumanya ye ni hinɛ ye ni makari ye ni ɲumanya ye den in tora ten ni maa min mago jɔra biki la a bɛ kelen d'o ma o b'i mago dilan a la a yɛrɛ bɛ sɛbɛnni kɛ ni kelen a nana kɛ ten kilasi mɔgɔ mɔgɔ ni mɔgɔ mɔgɔ jɔra biki la f'u bɛ ɲɔgɔn ko taa karisa fɛ taa karisa fɛ den in ne dɔnna n'o ye den in fɛnɛ mɔnna ni o jogo ye n'a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a b'a kanu ani maaw ka jɛ a la den dɔnna n'o fɔnisere ye mun na ba ye jogo min don a la ba ye jogo min don a la yarabi ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka faamu ɲuman di an ma o la komi an ka baara in waatila baaraw don kumalaw ka ca papiye bilala an kɔrɔ an bɛ kuma kuntala surunya ka kuma kuncɛ ni min ye o ye hakimu dɔ ka kuma ye ale ko cogo di a ko ale sigira ka musow kɛwale jate minɛ ale y'u sigi minɛ naani kɔrɔ k'a kɛ qualité ba naani ye o qualité ba naani fɔlɔ ye jumɛn a ko muso fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko makruhatul makruha filanan a bɛ fɔ o ma mahbubatul makruha sabanan a bɛ fɔ o ma mahbubatul makruha naaninan mahbubatul mahbuba fɔlɔ in muso min bɛ yen ale mago t'a yɛrɛ la a mago t'a furucɛ la ale mago tɛ furu la a mago tɛ danbe la o y'a fɔlɔ ye k'i k'i jija k'i mago la kana ko i ko ye filanan o ye mahbubatul makruha o de ye muso min a cɛ ka di a bɛ kɔ k'a cɛ kun diyaɲɛ bolo mais cɛ in kɔfɛ a mago tɛ maa si la a mago tɛ cɛ masa la a mago tɛ cɛ teri la a mago tɛ cɛ sigiɲɔgɔn la ale ko n cɛ dɔrɔn a ko muso fasɔnya fɛnɛ man ɲi a sabanan ye jumɛn o ye makruhatul mahbuba o de ye muso min bɛ a la
a bɛ cɛ sɔn sigi tasuma kan sufɛ cɛ tɛ sunɔgɔ a bolo dusukasi kumaw ni sɔnja kumaw mais dugu mana jɛ a bɛ mɔgɔya ta ka cɛ masaw sɛgɛrɛ ka cɛ teriw sɛgɛrɛ hali ni cɛ n'a sera ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ fara kan ka cɛ kɛlɛ k'i ye waliden kɔrɔ ko nin ta tɛ se maa si ma k'a sɔrɔ cɛ tɛ sunɔgɔ a bolo su a bɛ fɔ o ma ko makruhatul mahbuba a ko man ɲi k'i kana k'o ye a naaninan n'a laban masha Allah o de ye mahbubatul mahbuba muso min y'a yɛrɛ dɔn k'a bɔkolo dɔn k'a danbe dɔn ka furu dɔn ka furu kun dɔn k'i majigi cɛ ye ka cɛ sago kɛ ka denw ladon ka denw ladamu wallahi a ko n'i b'o ladege a ko i jija i ka kɛ o muso masinɛ ye comme Fatumata Zahra ala ka hakili ɲuman d'an ma o la an bɛ bɔ kuma la ka foli ɲɛsin an baw ma n'o ye famille Chérif filaw bɛɛ ye Seyida Jaratu Tunkara ani Seyida Alima Daka Maysa ani Seyida Aisha Kulubali an'an yɛrɛ balimamuso n'o ye Seyida Fatima Traoré ni y'olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ye k'a deli ala fɛ ala ka ɲɛmɛ u la u bɛ cɛsiri bɛɛ la ala ka diinɛ in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min kira bɔnnaw ka se k'u jira diɲɛ na diɲɛ k'u dɔn ni aw ye kira bɔnnaw jira ala bɛ aw yɛrɛ jira yarabi an b'a deli ala fɛ ala k'an bɛ sababu ma an karamɔgɔ ala k'an ɲɛmɛ ala sini kɛnɛ ala k'a di an ma jamana ala k'a kolo suma bɛɛ ni kelenya ala k'a nati an ka jamana kɔnɔ ma fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillah. An sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la amin ya rabbi ala k'an sago d'an ma amin ala k'an labanw ɲɛ amin ala ka n'an labila amin ala ka n'an malo amin ala ka n'an dɛsɛ amin an ka jamana ala k'a basigi amin ala ka bɛn don a kɔnɔ amin ni kira hɔrɔma ye amin ni kuranɛ bonya ye amin salli ala rasul sallim ɲang an b'an balimakɛ fo n'o ye Cheikh Abdurahmane Traoré a ye dakuruɲa fila min fɔ ala k'a k'a ye alijinɛ sara ye amin ala k'a k'a ye bɔda ye amin o kɔfɛ n'an bɔra yen su in na ye suba ye an bolo siga t'a la su wasalen don su bonyanen don su kɔrɔtalen don Allahu akbar an bɛ ala fo ni su in yeli ye ka ala barika da Allahu akbar kɔfɛ n'an bɔra yen an b'an baw fo an baw minnu ni den bi wasa n'u ye ni den bi disi kɔrɔta n'u ye ni den bi disi gosi n'u ye an baw an b'u fo ala y'u sugandi ala tɛ bɛɛ sugandi ni sigifiw ka du ye nka ala ye ninnu sugandi u tilala ka jɔ u jɔyɔrɔ la an b'an baw fo dɛ a daminɛ Seydina Ali ale ka bangeni n'o sera an ba n'o ye tanti Jara ye ale bɛ wuli k'i jɔ a bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ san kɔnɔ a b'a bɛɛ bɛn a ma Seydina Ali ka bangeni ɲɛnamaya la Imamul Hasan n'o sera an ba n'o ye tanti Halima ye a bɛ wuli k'i jɔ karamɔgɔ ko an bɛɛ ma yan k'a m'u bila a la k'u y'a du u yɛrɛ ye u b'a k'u yɛrɛ ye wa u b'u ta de b'u kunna k'a don a la ale bɛ wuli k'i jɔ ni Imamul Hasan ye k'a ka kɛnɛ ɲɛnamaya ni Imamul Husaini ka waati sera n'o ye arba'ina ye an ba n'o ye tanti Aisha ye ale bɛ wuli k'i jɔ a bɛ sɔrɔ min kɛ a b'a bɛɛ kira joliw ma a b'a bɛɛ kira ka dudenw ma a b'u sankɔrɔta k'u bonya yira k'a ka nafolo don a la san o san ni nin waati in sera an ba Fatima Zahara n'ale ka bangeni waati sera an ba bɛ wuli k'i jɔ n'o ye tanti Fatima n'o ye Fatima yɛrɛ tɔgɔma ye a bɛ ko in kɛ ni dusukun ɲuman ye a b'a ka sɔrɔ don a la
a b'a labɛn a bɛ cadeau kɛ Tiɲɛ. o la an b'u fo U ye foli minɛ. wallahi o ye silifuw ka kɛnɛ ɲɛnamaya Siga t'a la. u ye alakira ɲɛji cɛ Tiɲɛ. ninnu kɛlɛla de Kɛlɛla. kunu Allahu akbar. bangɛriw la kunu Tiɲɛ. u nɛnina minibariw ka kunu Siga. u fagara mɔgɔw b'u la minnu dara k'u kan tigɛ komi bagan Allahu akbar. mɔgɔw b'u la pɔsinɛ dira minnu ma Naam. k'u bana k'u faga Allahu akbar. mɔgɔw b'u la minnu sara kaso la Siga. mɛ ninnu nana k'u bɛ k'u fɛ Ah. u b'u kanu yira Ɔhɔ. u b'u bonya yira Tiɲɛ. u b'u kɔrɔta Allahu akbar. o la an ba tanti Fatima Naam. an b'a fɔ A ye foli minɛ. a y'a tɔgɔma an ka don ɲɛnamaya Kɛra. a ka kan Allahu akbar. Zaharaw ka don kan ka ɲɛnamaya Tiɲɛ. an ti don a mɔden na n'o ye ba madani ye Ayi. f'an ka salamu di Zahara ma Allahu akbar. Ah. Kulibali. Zaharaw min Naam. ka saya fɔra a ye Ɔhɔ. a yɛlɛla Siga. ninnu bɔyɔrɔ ɲana mɛ u ka baara de fana ɲana kojugu Tiɲɛ. Siga t'a la. Wala wala. bɔyɔrɔ mana wasa cogo o cogo Naam. ni kɛwale ma wasa Ɔhɔ. bɔyɔrɔ bɛ lanɔgɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. Ah ɲangi. alakira bɛ fatu don min Ɔhɔ. an ba Fatima tun b'a kɛrɛfɛ Ah. Wala wala. an ba Fatima Allahu akbar. o de la fɔra ko ka kira ba kɛra ye Ah. k'a d'a ka kira ladon kan Ɔhɔ. an ba Fatima tun bɛ kira ladon de Allahu akbar. komi muso b'a den ladon cogo min Tiɲɛ. Siga t'a la. o de la kira tun ma se ka dan sɔrɔ Fatima la Siga. n'a donna kira bɛ wuli k'i jɔ Ah. Allahu. Zahara Ah. Belebele. Zahara Allahu akbar. uhudu don alakira kunkolo joginna Ɔhɔ. ale de tun bɛ sigilen kira kɔrɔ k'a furakɛ Siga. Handaku don ka kira to dingɛ sɛnɛ na Ɔhɔ. ale de ni takula nana k'a di kira ma k'a k'a dun ko kɔngɔ b'a la Allahu akbar. kira bɛ boliw kari fatu maka don Naam. Fatima tun b'a kɔrɔ Allahu akbar. Ah ɲangi. Fatima kira bɛ fatu waati min Naam. a yɛrɛ ye min ye Ɔhɔ. a y'a dɔn nin ye saya ye Ah. a y'a degun Allahu akbar. kira y'a ye a bɛ ka kasi Ɔhɔ. kira y'a wele k'a ka na Ah. a nana kira ko k'a k'a kunkolo gɛrɛ Ɔhɔ. a y'a kunkolo gɛrɛ kira ye kuma dɔ f'a y'a yɛlɛla Allahu akbar. kira fatulen u y'a ɲininka Ɔhɔ. i kun bɛ ka kasi Ɔhɔ. i fa y'i wele Tiɲɛ. a kuma n'i fɛ Ɔhɔ. i yɛlɛla Tiɲɛ. mun y'i yɛlɛ Siga. kasi kun ye mun ye Ah. Allahu akbar. an ba Fatima a y'u jaabi Ɔhɔ. a ko ale kasira ale ɲɛ b'a la kira bɛ na ale fara ɲɔgɔn kan Allahu akbar. a ko nka kuma min na ale gɛrɛla kira la Naam. kira ko a ma Ɔhɔ. n den kana kasi Ɔhɔ. kana hujuni Ɔhɔ. e de ye mɔgɔ fɔlɔ ye Naam. ne taalen kɔ Ɔhɔ. min bɛ tugu n kɔ Siga. a ko de y'ale yɛlɛ Allahu akbar. la ilaha illallah Ah. Muhammad Rasulullah. ala mɔgɔ ka saya bɛ fɔ i ye i bɛ yɛlɛ Siga. anw ni ninnu ye kelen ye Ayi. Ka jan ɲɔgɔn na. kalo 2 ni tile 15 o de don n'a ni alakira cɛ Fatima Allahu akbar. kalo 2 ni tile 15 Ah. dɔw ko tile 40 Allahu akbar. kana jɔrɔ i yɛrɛ bɛ n kɔ ka na Tiɲɛ. ka taa an taa yɔrɔ la Siga. hali a ti mɛn Allahu o akbar. kuma in de bɛnn'a ma a Ɔhɔ. nisɔndiyara a yɛlɛla Tiɲɛ. Siga t'a la. maa si ka saya tɛ fɔ i ye Ɔhɔ. k'o bi bɛn i ma Ɔhɔ. maa min kɛra walejugukɛla ye Ayi. O tɛ bɛn i ma. maa si ka saya tɛ fɔ i ye Ɔhɔ. k'o bi bɛn i ma Ɔhɔ. maa min kɛra jogojugu ye Ayi. o la dan tɛ Fatima la Ayi. Dan t'a la. dan tɛ Fatima Tiɲɛ. i y'i tɔgɔma n ka kɛnɛ ɲɛnamaya Kɛra. wa nin ye barika ye barika min ti ban Tiɲɛ. maa si ma ninnu bonya Ɔhɔ. ni ala m'i bonya Tiɲɛ. maa si ma ninnu kɔrɔta Naam. ni ala m'i kɔrɔta Tiɲɛ. maa si ma ninnu kanu Ɔhɔ. ni ala m'i kanu Tiɲɛ. maa si ma ninnu dɛmɛ Naam. ni ala m'i dɛmɛ Tiɲɛ. maa si m'u kɛlɛ Naam. ni ala m'i ta tiɲɛ Allahu akbar. O ye wulibali ye. Ah ɲangi. Fatima Ah. Belebele. ale tɔgɔ de ye ko dabɔli Tiɲɛ. Siga t'a la. ala ye muso min fara ka bɔ jahanɛmɛ na Ɔhɔ. ka bɔnnaw fara ka bɔ jahanɛmɛ na Ɔhɔ. ka kanuɲɔgɔnw fara ka bɔ jahanɛmɛ na Tiɲɛ. o de ye Fatima kɔrɔ ye Allahu akbar. Ah. Ɲangi. Fatima kɔrɔ yɛrɛ de ye fɛn min farala ka bɔ fɛn na Tiɲɛ. Siga t'a la. i n'a fɔ den bɛ fara ka bɔ sin na cogo min Ɔhɔ. ala ye Fatima ni jahanɛmɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na de Allahu akbar. ka bɔnnaw ni jahanɛmɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na Tiɲɛ. ka kanubagaw n'a dɛmɛbagaw Naam. k'olu ni jahanɛmɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar. Ala k'an y'o la. k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ k'a kunnandiya don Tiɲɛ. Siga t'o ka la. fara nin kɛnɛ ɲɛnamayabaw kan Ah. wasa don Ɔhɔ. bonya don Tiɲɛ. kɔrɔta don Allahu akbar. O ye o wulibali la ye. an bɛ salamu di Fatima ma An n'o ka kan. a ka diɲɛ lafiyali la Naam. ka a imaw di diɲɛ ma Ɔhɔ. u kana diinɛ jɔ Ah. Wulibali. k'a waleɲuman dɔn Ah. k'a waleɲuman dɔn Allahu akbar. ka kɛnɛ in ɲɛnamaya b'a fo Naam. minnu nana seereya k'u barikada Allahu akbar. k'a ɲini ala fɛ sanw ka ca ala bolo ala k'a caman d'an ma Amin amin. ala k'an wasa Amin. n'an bɔra yen walanda min bɛ anw bolo Ɔhɔ.
o y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Allahu akbar wala wala cɛkɔrɔba min ye jiri turu naam jiri min ni diɲɛ bɛɛ donna sumana Allahu akbar kera cɛkɔrɔba min dɔnna a taalen kɔ ti siga talla mɔgɔ bi mɔgɔ dɔw ye i t'u dɔn oho mɔgɔ ni mɔgɔ dɔw bi jɛ i t'u dɔn oho nka mɔgɔ ti mɔgɔ dɔw ye i b'a dɔn ti mɔgɔ ni mɔgɔ dɔw ti jɛ i b'a dɔn Tiɲɛ. sabula mɔgɔ ti dɔn n'a yeelen ye Ayi. mɔgɔ ti dɔn n'a jɔlen ye Ayi. mɔgɔ ti dɔn n'a farikolo ye Ayi. mɔgɔ yɛrɛ tɛ yira n'a farikolo ye ayi karamɔgɔ delila k'o fɔ Ɔhɔ. a ko ko bagan de bɛ yira n'a farikolo ye ti siga talla Bagan. nyang ni wulibali bagan de bɛ yira ko a filɛ a ka bon dɛ oho a tɔrɔlen don dɛ Tiɲɛ. mɛ ko hadamaden bi jira ah hadamaden bi jira Ɔhɔ. n'a ka baara de Allahu akbar o ye wulibali nyang hadamaden bɛ dɔn n'a ka baara de ye Tiɲɛ. hadamaden bɛ jira n'a ka baara de ye Ɔhɔ. o de la kuranɛ ko kulli imalu Ah. fasayarallahu Naam. amalakum Ɔhɔ. wa rasul ti siga talla mamadu a f'u ɲɛna wala k'u ka kuma to yen siga u ka baara kɛ Allahu akbar keneka a ye baara kɛ dɔrɔn naam n'aw ye baara kɛ baara de bɛ ye ti baara de bɛ yira Ɔhɔ. wa sini nata bɛna baara de juger ti keneka o de la karamɔgɔ ko an kana kuma ayi an kan dadi ko an ka kuma dɔgɔya an ka baara kɛ Allahu akbar o ye ni wulibali dɔ sira ka kuma Ɔhɔ. dɔ sira ka baara kɛ Ɔhɔ. ni dugu jɛra Naam. baarakɛla de nɔ bɛ ye Tiɲɛ. kumakɛla nɔ tɛ ayi o tɛ ye siga ba madani ah Allahu akbar ala ka sugandi wala ala ka kɛrɛnkɛrɛn Allahu akbar wallahi naam sheikh usman madani haidara ɲɔgɔnna Ɔhɔ. diɲɛ bɛɛ tun b'a fɛ a ka k'i ta ye ti siga t'o la diɲɛ cɛkɔrɔba ɲuman bɛɛ b'a kanu Naam. haidara tun ka bɔ e la ti nka n'i y'a ye ala ye bɛɛ jɛya la Ɔhɔ. ka tɛmɛ ni sugandi n'a ye Ɔhɔ. ka tila ka madani kɛrɛnkɛrɛn n'a ye Naam. ko dɔ de bɛ muhamadu yɛrɛ ka madani na Tiɲɛ. madani ko dɔ b'a la Allahu akbar o ye wulibali ah nyang ko dɔ b'a la dɛ a belebele yɛrɛ ah wallahi ko dɔ b'a la ti o de la ansaru wala an kana siran an kana jɔrɔ ayi siran tɛ an kana siran ɔhɔ an kana jɔrɔ Allahu akbar karamɔgɔ naam ɲɛw b'a ye de wala nka tɛgɛ t'i da kan ayi o tɛ kɛ juguw b'a ye ɔhɔ nka u sago ti sɔrɔ ayi wa u t'a fɛ ka min ye Ɔhɔ. u b'a ye Tiɲɛ. ka tila k'a ye o fana sanfɛ ka tila k'a ye o fana sanfɛ Tiɲɛ. sheikh usman madana haidara aha subhanallah Allahu akbar munna naam wallahi faw tɛ kelen ye u tɛ kelen ye wallahi Naam. faw tɛ kelen ye Ɔhɔ. baw tɛ kelen ye Tiɲɛ. mɔgɔ yɛrɛw tɛ kelen ye ti o bɛ kɛnɛ kan o ah nyang sheikh usman madana haidara fa Naam. madani Ɔhɔ. i bɛ diɲɛ kɔrɔ n'a tile bi yala i t'a ɲɔgɔn ye ayi o tɛ ye ah cɛ min kaarila naam cɛ min kaarila ɔhɔ ka diɲɛ a den kɔ naam layidu dafa kama ala danaya kama Naam. ala danaya kama Ɔhɔ. layidu dafa kama Naam. k'a den jagoya k'a bɔ lekɔli la Ɔhɔ. ka taa don mɛdɛrisa la Tiɲɛ. ka tila k'a don bulonkɔnɔkalan na Ɔhɔ. ka tila ka jɛn a kɔ Ɔh. a yɛrɛ tun b'a ka bɔgɔ nɔɔni k'a ka so bari k'a denkɛ to yen siga Allahu akbar karamɔgɔ jɔra jɔyɔrɔw la a fa balolen o ti siga t'o la bamanan fatura ka karamɔgɔ si to san 21 de la ah siga t'a la akbar san 21 ah nyang bamanan haidara a yɛrɛ bangena 1921 Allahu akbar ah 1921 Allahu akbar a fatura 1976 siga le 20 1976 Ɔhɔ. madani ye diɲɛ to Allahu akbar ah ka nyang taa ala ka hinɛ na ti ka bɛn dimansi donya don ma ɔhɔ ka tila ka bɛn 4h30 ma siga o don a yɛrɛ si bɛ san 55 Allahu akbar a ma 60 sɔrɔ ayi ma sɔrɔ 55 ah o don karamɔgɔ si bɛ san 21 ti siga t'a la alhamdulillahi rabbil alamin an baden tefe sherifila la jaba an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔ a ka ɲamadali la kɔrɔfɔ daminɛ an ye a fɔ aw ye cogo min ni tun an ye bangoni balonci kɛnɛba kan bangoni jaginɛbugu la ka sabu kɛ seyida fatima zahara alakira denmuso
ale ka bangini o min kɛra ka bɛn lasiri laban tile 20 su ma o ni an mɔkɛ ba Madani Hayidara ale ka somayɛlɛma dati olu fila jara ka fara ɲɔgɔn kan san 2019 la ni ka bɛn février kalo tile 25 su ma an tun filɛ nin o kɛnɛ de kɔnɔ an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'o yira an na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi